ana lamɛnɛ cɛ fara muso ka denmisɛnnin ni maabakɔrɔ Lajo Grand Guédiolo Camara k'an bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn nin y'anw sigilen radio Jɛgɛfɔ ka kunnafoni balan na Grand Guédiolo tile tɛ ban dugu kunna k'a ka dɔgɔn dugu ma jɛ ka ban bilakun wɛrɛ tɛ anw n'aw de ka boli ka kumaso in magɛn baara min bilalen bɛ k'an makɔnɔ min ye kalimu tabɔ ka sɔgɔbɛ k'an k'a lakale tile sɛbɛkɔrɔ kɔrɔtalen bɛ maaw sigilen mɛnna k'an makɔnɔ waati de waati ye waati sebali tɛ waati ye Grand Guédiolo baara in ye maa naani baara ye nka bi an maa saba don dɛ maa fɔlɔ o de ye nɛgɛ karafetigi ye n'o ye Ahmed Jakite ye k'a tɛgɛ sigi nɛgɛ kan ka nɛgɛ kɛ gijigiji ye Ahmed Jakite kelen ale kɛmɛ k'a tɛgɛ sigi radio Jɛgɛfɔ officiel TikTok ale ni YouTube kan son duman ni ja duman ni ka tila k'o di lajɛlikɛlaw ma cɛ kelen bolo fila e ni ne ye alamisa min bɛ kɛnɛba in kan n'o ye kɛnɛ salenba in ye min ye sɛbɛnnikɛlaw ka maaguwan k'an k'a lakale a lakale cogo cɛ ɲuman na maaw bɛ k'an makɔnɔ maaw bɛ k'an lajɛ k'a daminɛ Diboli fo Ander Bukan Mamadi da kelen na dɛ ayi Elaji ko cogo di Boy Jabate namu ala ka dibila maa t'o bɔ yɔrɔ dɔn o ye tiɲɛ ye bi alamisa namu an b'a fɔ limanaw ma k'u ni tile ko kalandenni na karamɔgɔba k'u nana sɛbɛnfura an y'a to a to ne an y'a latɔmɔ an ta tɔ tale ta alasa an sɔrɔla k'a da k'a tila ni ɲɔgɔn cɛ ne ye kelen ta ne bɛ kelen ta n'i ye fila ta n bɛ fila ta fo ka taa waati dafa o tuma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bɛɛ labɛnnen don ko Jɛgɛfɔ ka gafe waati ba sera Grand Guédiolo o tuma min ye lamɛnnikɛlaw ye u labɛnnen bɛ anw fana labɛnnen bɛ a tɔ tora min ye majan n'o ye publicité an b'o waati latɛmɛ ni ka sɔrɔ ka baara daminɛ nɛgɛtigi Boy Jabate naamu muso dagɛlɛn o bɛ s'a cɛ la nka a tɛ den barikama bange o ye tiɲɛ ye o la an seginna ka na an sigiyɔrɔ ani kumakɛso min n'an ko a ma ko studio Thierno Ahmed Thiam e k'i bolo don ni sɛbɛnfura min bɔra i k'o lakale Lajo Grand Guédiolo Camara muso n'i y'i cɛ jɛ dɛfu la e den tɛ se ka baki sɔrɔ abada yanni ne bɛ n tigɛ don Lajo Grand Guédiolo bonya bɛ Mande bonya ma segin bɛɛ Lajo min ye tarata don radio 12 ani télévision 10 tun welelen bɛ min ye Aki maaw fɛ Lajo min ye Sadam Misani ani Bokar Tarawele o tun y'a lamaga don o tuma kuto gafe la ko nin waati la radio Jɛgɛfɔ a welelen bɛ Aki maaw fɛ Lajo Grand Guédiolo bonyamasegin mun bɛ yen o de ye min ye aka ale ɲɛmaaba n'o ye président de la haute autorité de la communication n'o ye Gawusu Kulubali chevalier de l'ordre national du Mali a n'a ka kɔlɛsi u ye wele bila télévision so 10 radio so 12 ma Grand Guédiolo ko an ka kuma Mali kɔnɔ yan sigikafɔ ye damu ye n'i y'a lajɛ Grand Guédiolo min ye ka kɔn lajɛ ɲɛ maa caman tun kɛn bɛ k'a bila minɛn min kɔnɔ ko radio ni télévision convoquelen bɛ n'a fɔra ko convocation o ye jatigɛ ye dɛ k'a sɔrɔ min ye convocation tɛ min ye sigikafɔ de don ka ɲɔgɔn ka hakilina dɔn Gawusu Kulubali ale min ye Aki président ba a y'a yira k'a fɔ télévision tigiw ni radio tigiw la min kɔni ye nin barodasigi ye k'a nafa kama a bonya kama jamana yɛrɛ bɛ hakili mun na bi o tuma k'a kunbɛn o tuma ko dɔ wɛrɛ tɛ min b'a to an ka se ka ɲɔgɔn hakilina dɔn min ye Gawusu Kulubali maa nɔgɔnba Gawusu Kulubali min ye kunnafoni di o baarakɛla don i b'a ye k'a fɔ kuma ŋɛɲɛma kelen o ma tɛmɛ barodasigi la nin ko in bɛ tan jamana de ye Aki sigi ni ka anw ɲɛma tɔmɔ k'anw k'a ɲɛma ye bi maaw tɛmɛna kunun minnu ye kunun baara kɛ an minnu bɛ bi ni danaya b'an kan ne ni n ka collège o tuma an y'a lajɛ sariya kɔnɔna la an tɛ bɔ sariya kɔnɔ baara mun bɛ ka kɛ télévision na radio fɛ jamana yɛrɛ bɛ hakili mun kɔnɔ bi basigi bɛ se ka sabati a ye baara kɛ tan yɔrɔ gɛlɛya t'o la dɛ a kana nin fɔ a kana nin fɔbagaw dɛmɛ a ye baara kɛ tan jamana bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min na n'i ye diɲɛ médiabaw lajɛ jamanabaw n'o ye nansaraw ye olu ka média bɛ ka tugu jamana kɔ munna fana tɛ tugu an ka jamana kɔ o tuma min y'o baara ye ko fiɲɛ nana ɲɔsurula bolo sɔrɔ sanfɛ Aki ka nin hakilina nana sɔrɔ Jɛgɛfɔ b'o baara kan sabu an b'an faso fɛ an bɛ k'an ka jamana dɛmɛ kabini bi ma se min b'a to jamana bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ o tuma ka bonyamasegin kɛ k'a ɲɛsin Aki a ɲɛmayaso ma u ye barodasigi mun kɛ a ma kɛ ŋɛɲɛma ye a ma kɛ gɛlɛya ye a kɛra dɔrɔn ka ɲɔgɔn ka hakilina dɔn ka tila ka bilasirali d'a ma ka tila k'a yira k'a fɔ k'u ka dɛmɛ ni dɛmɛ o bɛ ka ɲɛsin kunnafonidilaw bɛɛ ma o tuma ko Aki nakun tɛ ni ka
radio bɔ baara la ka télévision bɔ baara la o tuma k'u nana de ko k'an dɛmɛ ka ko régulariser baara filɛ nin ye o tuma bonyamasegin radio Jigafɔ a b'o ta ni ka Aki maaw sɛgɛrɛ min ye président na ka collège Garange o ma tɛmɛ ka bɔ yen ne bɛ n tigɛ don min ye lasira ni maa min ye sɛbɛnni kɛ o de ye Abdramane Dugure ko di min ye marakakɛ Garange a kɛmɛ ka kalamu ta ni ka yira k'a fɔ an ka taa cité administrative la Garange min ye ministre caman bɛ yen ni Ala ma kunnaja k'olu bɛ sɔn ka b'u jɔyɔrɔ la dɛ sɛbɛnnikɛla ko Garange ni man di ka ɲɛsin ministre dɔw ma dɛ a ko Mali jamanakuntigi n'o ye général d'armée Assimi Goïta Garange b'a ye k'a fɔ k'a ye dana ta ka da maa caman kan a yalima ko bi k'u bɛ ka dana minɛ fa wa ɲininkali gɛlɛn sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye k'u taabolo lajɛ jamanakuntigi a ye dana ta ka da minisiri minnu kan Garange a ye dana da u kan ni a ka taabolo a ka kunkilenna a ka hakilina ye sɛbɛnnikɛla ko min y'o taabolo n'o kunkilenna n'o hakilina ye an bɛ don min na ko bi ko o minisiri caman bɛ yen u kɛn tɛ k'o minɛn fa dɛ Jamana ko a ko n'i y'a lajɛ jamana yɛrɛ bɛ baara mun na bi Garange n'o de ye jamana a bɛ se ka wuli ka jɔ a sen kan min ye lakana baara bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ k'o tɛ kodɔnni jamana kɔnɔ ma tɛmɛ ka bɔ yen mugudu tɛ bara fɔ sa min b'a to jamanadenw bɛɛ lajɛlen bɛ se k'u yɛrɛ ye jamana kɔnɔ min ye jamana jɔli kɔnɔ o tuma minisiri minnu ka baara ye jɔyɔrɔ min ye Garange k'i kan k'i bolo ja yira jamanadenw ye u k'a dɔn k'a fɔ ko minisiri nakun tɛ sunɔgɔ ye a nakun ye an ko ye wa an dan b'a la an tigɛ b'a la a bɛ k'a jɔyɔrɔ fa o ma tɛmɛ ka bɔ yen Abdramane Dugure y'a yira k'a fɔ Garange n'i y'o lajɛ min ye minisiri caman bɛ yen k'olu bɛ sɔn ka u jɔyɔrɔ kɔni bila dɛ k'a sababu kɛ mun ye min ye dana mun taara ka da u kan dana minɛ o fa baliya sɛbɛnnikɛla ko a ko ale bɛ tɔgɔ fɔ kɛ koyi n'o ye Dugure ye maa min don a tɛ siran Dugure y'a yira k'a fɔ n'i ye jago ni usine ale minisiri so lajɛ Garange ko jamanadenw kamana gan bɛ a ma ko fɛn koni don a ko n'i y'o lajɛ diɲɛ ma don o don feerefɛnw sɔngɔ de bɛ ka yɛlɛ a ko wari dun tɛ bolo la min ye jagokɛla dɔ bɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ ko kɔni y'a da don bara kɔnɔ k'ale tɔgɔ kana fɔ dɛ ale ye juraba ye k'ale bɛ min fɔ sɛbɛnnikɛla ye n'o ye Abdramane Dugure ye k'i b'a fɔ ko minisiri so tɛ jamana kɔnɔ ko sabu ko don o don feerefɛnw de sɔngɔ bɛ ka yɛlɛ min ye fɛn tɛ ka fɔ fɛn tɛ ka bɔ a la ko bɛɛ ɲɛ b'a la nka k'ale kɔni dɔnnen don ko sɛbɛnnikɛla kana ale tɔgɔ fɔ dɛ o ma tɛmɛ ka bɔ yen n'i y'a lajɛ Garange min ma min jɛ o b'o fara ka feerefɛn sɔngɔ kan i b'a ye k'a fɔ sogo tɛ se ka san jɛgɛ tɛ se ka san min ye naw tɛ se ka san wari tɛ bolo la an dun b'a kɛ cogo di n'an tɛna bɔgɔ ta ka don o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye sɛbɛnnikɛla n'o ye Abdramane Dugure a kɛn bɛ ka tɔgɔfɔli wɛrɛ kɛ k'a yira k'a fɔ ministère de l'équipement et des transports o tuma k'o fana bɛ cogo di bi an bɛ don min na ko bi min y'an ka sirabaw ye minnu bɛ duguba kɔnɔ minnu bɛ taa jamana région ni région la Garange n'i y'o siraw lajɛ k'u si tɛ sɔn bi sɛbɛnnikɛla ko min y'o siraw ye k'o dilan ni k'an bɔ sendimi ni pasadimi ani tɔgɔdimi na o tuma ko minisiri bɛ yɔrɔ jumɛn na ko k'o fɔ ka nɔgɔ bɔ a la sɛbɛnnikɛla ko n'i ye kow lajɛ min ye AG Wuruti ye o min jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ siraw dilanni na ko AG Wuruti bɛ min kan famana k'a ye dɛ o ma tɛmɛ ka bɔ yen n'i ye PH lajɛ o tuma ko tɔrɔmɔɲɛ mun bɛ sɔrɔ PH la nafolomuguba don ko tɔrɔmɔɲɛw bɛ don yɔrɔ jumɛn na ko k'o fana ɲɛfɔ jamanadenw ye jamanadenw sigilen bɛ ka jaabi ma kɔnɔ n'o de ye sira kɛnɛ sira ɲuman ye an ka se ka boli furutututu ka sɔrɔ gasiman sɔrɔ o ma tɛmɛ ka bɔ yen Garange min ye tɔgɔfɔli wɛrɛ kɛra sɛbɛnnikɛla ko min ye sɛnɛko minisiri o tuma sen bɛ o fana ma k'i b'a fɔ ko sɛnɛ minisiri fana tɛ jamana kɔnɔ min ye dunkafa bɛ se ka sabati dugukolo bɛ jamana bolo ji bɛ jamana bolo min ye engrais ko gɛlɛya minnu b'a la sɛnɛko gɛlɛya minnu b'a la faso Mali dugukolo la i b'a ye k'a fɔ bagaji gɛlɛya minnu b'o sɔrɔli ko la o tuma ko sɛnɛ minisiri bɛ min ko k'o fɔ ka nɔgɔ bɔ la dɛ ko n'i dun ye sɛnɔgɔ jɔlen i b'a ye k'a fɔ kala b'a kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye kɔnɔlankolon i b'a ye k'a fɔ ko tɛ kuma mɛn a ko n'i y'a ye maa o maa k'e de bɛ pan ka coroki la dɔ de bɛ bɔrɔ kɔnɔ a ko n'i y'an ka jamana lajɛ maa minnu bɛ dɔ bila bɔrɔ kɔnɔ k'a daminɛ sɔgɔmada fɛ tilela la ka taa bila surafana la Garange k'olu bɛ compter bi dɛ ka ni dugukoloba in to an bolo o tuma ko sɛnɛ minisiri bɛ min sɛbɛnnikɛla ko n'o ye Abdramane Dugure ye a ko min ye minisiri wɛrɛ bɛ yen n'o bilalen farikolo ɲɛnajɛ ani denmisɛnninw ma o fana tɔgɔ fɔlen bɛ a ko min ye fɔnba ye k'a bɛ se kuma la a ka discours ka di min ye fɔnba ye n'a ye kuma nin fɛ kuma bɛ don i tulo fɛ o tuma ka taa i dusukun kɔnɔ ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ko k'a fɔ de ko fɔnba tɛ se kuma la o tuma ko kuma t'a la k'a bɛ se nka min bɛ Garange min ye kuma
kuma minnu bɛ ka fɔ k'o baaraw bɛ cogo di a ko n'i ye Kulukɔrɔ stade lajɛ i b'a ye k'a fɔ n'o ye Jara Asu ye o tuma ko jɔra miliyɔn kasabi caman o tuma ko fiɲɛ filɛ k'o walankata a jɔra cogo di o ma tɛmɛ ka bɔ yen min y'an ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ yɔrɔ caman bɛ yen Grand i b'a ye k'a fɔ k'olu fana bɛ ka ɲɛnamaya cogo di k'o fana ɲininkali k'a la dɛ min ye farikolo ɲɛnajɛ Grand ko jaabi o jaabi b'a la o de ye jaabi ɲuman ye maaw bɛ content min na n'o ye victoire ye ko Samata Bon n'o ye aigle ye k'an bɛ ka victoire jumɛn kɛ ka maaw nisɔndiya coupe du monde bɛ senna bi a ma fɔ Mali kɔ a kun ka di an ka taa Mali ma se ka taa o tuma min ye fɔnba ye o de ɲininkali bɛ k'a la munna Mali ma se ka taa coupe du monde na munna min ye jaabi lakika ye Grand an tɛ k'o sɔrɔ ka maaw dusu suma ka maaw ɲɛji cɛ maa joli de bɛ yen min kɔni jaabi ɲuman sɔrɔbaliya n'u taara lahara ala ni crise cardiaque fɛ ko k'o ɲininkali tɛ ka fɔnba sɛgɛrɛ dɛ don jumɛn Mali Samata Bon an bɛna coupe d'Afrique ta ni ka tila ka taa coupe du monde na kunnafoni fila de an ye min b'o la sirani kɔnɔ Abdramane Dugure ale ka sɛbɛnni don Dugure a ka sɛbɛnni ka ɲi a y'a sɛbɛnɛ Dugure a ye nin bɛɛ tɔgɔ fɔ ko fiɲɛni bɛ nin bɛɛ la kosɛbɛ i tɛgɛ don ɲin tɛgɛ don naamu l'indépendant mun bɛ yen l'indépendant a kumana jumɛn kan ko kɛlɛ wulilen don denmisɛnw ka fɛn nɔfɛ n'u k'a ma ko sisa ɲɛnaminimafɛn don o don sisa u kɛn bɛ ka bere min ta a bere ka gini a filɛ dɛ n'i kɔni sɔrɔ la san 3 kaso CFA wari miliyɔn 15 o bi b'i kan sɛbɛnnikɛla n'o ye Siyaka Tarawele o don a ko nin waleya min filɛ ka wuli k'o y'a sɔrɔ arrêté dɔ kun kɛlen don cɔcɔ kalo tile 15 san 2022 min bɛ a ko tɔ k'a walankata k'a yira fɛn min ka ɲi fɛn min kan ka kɛ k'olu bɛɛ lajɛlen da kɛnɛ kan an ka taa o taabolo fɛ o de la ko nin sɛbɛn in a tɛgɛ nɔ bila la minisiriso camanba fɛ min b'a yira sisa ko a ka bɔ Mali kɔnɔ pewu k'a bolo kan pewu n'i kɔni sɔrɔ la kunkan min bɔlen filɛ i n'o o bere o ka kan o de kun na sa Buwa Jabate a sɛnɛ ka taa se a jago ma a n'a tali ka don an ka jamana kɔnɔ k'a ta ka taa yɔrɔ wɛrɛ Buwaki kana sɔrɔ a la n'i sɔrɔ la fo k'i sa don ya kuma b'a la sariya bere talen bɛ nin bɛɛ lajɛlen la ya kuma b'a la i b'a ye sa o nin sisa ko in a kun interdira kabini san 2022 o don ko a koɲa u k'u sen bɔ a la denmisɛnw k'u sen bɔ a la bɛɛ k'i ɲɛsin fɛn wɛrɛ ma min tɛ ɲɛnaminimafɛn ko ye o de la sa Buwa sisa maa o maa ni sɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya sa yɔrɔ dɔ fɔlen bɛ o ye tantɔgɔma ye ko publicité k'i kana y'o la o yɔrɔ tantɔgɔma ye dɛ Buwa bɛɛ b'i nin yɔrɔ kuma i b'o dɔn publicité i da kana y'o la i kana mankutu i kana ye a feerekɛla fɛ e kana ye a marabaga fɛ e kana ye a minbaga fɛ Buwa n'i sɔrɔla nin fɛn fɛn na sariya bere min bɔra a bɛ ta ka da i kan o la u fɛnɛ filɛ ka wuli ka jɔ kura min ta nin ye Buwa ko a sɛnɛli i bɔ a la a jago i bɔ a la ka taa n'a yɔrɔ la i bɔ a la o fana y'a dama sariya ye min talen don ya kuma b'a la i sɔrɔ la Buwa i bɛ taa san 3 kaso ka taa se kalo 3 ani ka taa se kalo 12 o kaso i bɛ taa sɔrɔ la ya kuma b'a la o nani kasabi wari miliyɔn 3 i b'o sara Buwa Jabate u kɛlen bɛ ka nin wulikajɔ min kɛ min ye ka sisa ko k'a kɛlɛ k'a ban pewu dɔ wɛrɛ tɛ ko ye k'olu b'a fɛ an ka denmisɛnninw ka k'u yɛrɛ ye denmisɛnw ɲɛnaminimafɛn tali k'a man ɲi kɛnɛya a ka se denmisɛnw ma kɛnɛya a ka don dugu kɔnɔ faamaw ka laɲini de ye nin ya kuma b'a la o kuma u ko k'a sɛnɛ ko c'est interdit a min c'est interdit a feere c'est interdit i daga yala c'est interdit wa Buwa n'i sɔrɔla la ka taa kɛ ko baarakɛda de b'e bolo k'a bɛ bila yen u b'o datugu n'o datugura ala la kalo 3 fo kalo 6 n'i seginna kan a tɛ da yɛlɛ tuguni dɛ o y'a fermele de ye complètement o de la sisa ko ko an k'a dabila bi an k'a dabila bi a dépôt bi yɔrɔ yɔrɔ a y'a da walu k'a da kolon ci k'a filenkolon ci o tuma faamaw u bɛɛ bɛ ka nin wulikajɔ min kɛ ko u m'a kɛ gendarmerie kɔ dɛ
polisi a ma ko ko dɛ namu ayiwa douanier a ma k'olu kɔ dɛ ale a n'u ka jago kɛ OGS mɔgɔw k'a ma k'olu kɔ dɛ u n'olu bɛɛ de bi jɛ ka nin baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa u bɛ ka fɛn min ɲini o bɛ se ka kɛ sɔrɔfɛn ye cogoya min na denmisɛnninw u bɛ se ka kɛnɛya sɔrɔ cogo min o la ayiwa sisako a kɔrɔfɔ min filɛ n'an y'a sama ka bɔ l'indépendant kɔnɔ Siyaka Tarawele a ka tɛgɛ nɔbila ye de ye ale i labɛnnen don wa kojugu sumaya t'a la dɛ ayi an ka taa Grange Nouvelle Horizon maa min ye sɛbɛnni kɛ o de ye Demba Konte marakakɛ Grange a ko an ka taa chambre criminelle la du tribunal militaire de Bamako n'a filɛ nin Dar es Salaam sɛbɛnnikɛla ko min ye olu ka sigi ka fɔ fɔlɔ Grange n'o ye première session ye i b'a ye k'a fɔ san 2026 ale kɛnɛ o dayɛlɛ la sɛbɛnnikɛla ko Grange n'i y'a lajɛ min ye chambre criminelle la du tribunal militaire de Bamako i b'a ye k'a fɔ ntɛnɛn don n'o de bɛnna juillet kalo ale tile 6 ma Grange min kɔni ministre délégué de la défense ye ale tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye général de division Umaru Jara ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min kɔni ye Dar es Salaam ni sariyasoba in kɔnɔna ye i b'a ye k'a fɔ baara kuma sigicogo filɛ nin ye min kɔni ye dossier affaire belebeleba 3 ye o kuma k'o de kun kunkanko kuma bɛ yen n'i y'o affaire 3 lajɛ Grange a ko min kɔni maa 9 bɛ yen olu kun jalakilen don affaire 3 kɔnɔ n'i y'o maa 9 lajɛ finitigilaka n'o ye militaire ye o ye maa 7 civil ye maa min tɛ fini na o ye maa 2 ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye baara in lajɛ u ye ni affaire ta k'a to Grange ni k'a kɔnɔ kumaw lajɛ min ye sariya ko don bin tɛ kɛ maa kan Grange ka jotigi bila ka jo kɔnɔ ka jalakitigi bila ka jalaki minɛ kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye kɛnɛ in lajɛ Grange ɲɛfɔli de kɛra min ye finitigilakaw ka tribunal don olu ka kiritigɛyɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye polisikɛ dɔ bɛ yen u y'o ka affaire dayɛlɛ Grange ni k'o tɛntɛn ale yɛrɛ kɔni jɔlen bɛ bari la n'o ye kiri gende ye sɛbɛnnikɛla ko min ye ni polisikɛ in ye ko jalaki tan bɛ k'a sɛgɛrɛ Mali polisi don ni ka polisiya formation kɛ ka fini don a kan na ni ka tila k'a sara Grange k'ale de nɔ kɔni yera ko dɔ la ko min ye sariya sɔsɔ belebeleba ye sɛbɛnnikɛla ko min ye tribunal la n'o ye finitigilakaw ka tribunal ye i b'a ye k'a fɔ u y'ale ka page dayɛlɛ a yɛrɛ jɔlen a ɲɛ bosolen Grange ka kumaw fɔ ka walawala jalaki min taara k'ale sɛgɛrɛ ko a ye jamana ye marifa mun d'a ma Grange k'a b'o marifa de ta a n'o marifa kisɛ ni ka don dugu kɔnɔ Grange ni ka marifa dajɔ maaw la ka maaw bolo fɛn minɛ ni ka marifa dajɔ maaw la ka marifa ci maaw la marifa min kan ka ci bandiw la marifa min kan ka ci tiɲɛnikɛlaw la min ye juguw la o tuma ale bɛ t'o de ci min ye Mali fasoden ɲumanw la olu bolo fɛn nɔfɛ min ye ni polisikɛ ye Grange o ma tɛmɛ ka bɔ yen a yɛrɛ la k'a fɔ min kɔni ye butigi caman bɛ yen n'o ye butigi kumabaw ni kɔrɔbɔrɔ butigi ye i b'a ye k'a fɔ ni polisikɛ ka baara ye mun ye ni ka taa butigi da kongo ka marifa dajɔ butigitigi la wari mun b'i bolo a cɛ ka di yan walima k'i ni kɛnɛ karaba a b'a kɛ polisi sɛbɛnnikɛla ko Grange o jalaki taara k'a sɛgɛrɛ a yɛrɛ jɔlen ko tiɲɛ wan kalo a y'a kun kɔmi ko tiɲɛ o ma tɛmɛ ka bɔ yen Grange min kɔni ye i bɛ ka nin ko minnu kɛ nkalon de dar'i la wa ko tiɲɛ ko fɛn fɛn fɔra k'a bɛ tiɲɛ min kɔni ye kiritigɛlaw ye n'o ye finitigilakaw ye Grange u y'u sigi k'u miiri ka jateminɛ kɛ min ye polisikɛ yɛrɛ a ka jala ye sergent de ye o b'a jira k'a fɔ sergent polisiya la Grange o ye jala kumaba ye min kɔni ye ni sergent de police ye Grange u y'u sigi k'a ka kɛtaw lajɛ min ye san 15 ye o kaso datugulen k'a b'o de kɛ a tɛ kɛnɛmana ye ala n'a ka kɛwale jugu k'a bɛ kɛ misali ka ɲɛsin maa tɔw ma o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye procureur de la république ye auprès du tribunal militaire de Bamako Madame Diallo Mariamu Masinake Grange ale y'a da don min kɔni ye sɛbɛnfura la sɛbɛnfura mun bɛ yen n'o sariya 2 kɔni taara min ye CND jamanadenw ka laɲini kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'o sariya 2 lajɛ min kɔni ye code de procédure pénale ale ni code pénale i b'a ye k'a fɔ ko kun ɲinɛ bɛ CNT la jamanadenw yɛrɛ ka laɲini kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye sɔn kɛr'o ma bɛn kɛr'o kan i b'a ye k'a fɔ o kɔnɔ kumaw olu bɛ ka waleya code procédure pénale ale ni code pénale sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a lajɛ ko jɔyɔrɔ ka bon kiiri kɔnɔna la min kɔni tun gɛlɛya bɛ yen an bɛ don min na ko bi ka gɛlɛya taara ka bɔ yen sabu a farala min ye kiiritigɛ hakilinaw kan sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'o tɛmɛna ka bɔ yen min kɔni y'an ka kiiritigɛlaw ye Grange sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ baara k'a bɛ kɛ ni danaya ye a bɛ kɛ ni laadiriya ye a bɛ kɛ ni tiɲɛ ye a bɛ kɛ ni sariya ye an bɛ don min na ko bi
nin tɛ kɛ maa si kan grand que maa minnu bɛ nin affaire in kɔnɔ n'o ye nin affaire belebeleba 3 ye finitigilaka 7 civil 2 ye k'u bɛɛ ɲininkara u ka kɛta la jalaki mun binn'u kan n'o de ye bingali walew ye namara kuruti kurutu ko bɛɛ lajɛlen de bɛ k'a ta ɲɛfɔ ni min y'i ta ɲɛfɔ k'i jɛya i bɛ hɔrɔnya ka t'i ka so ni min yɛrɛ bɛ yen ni jalaki bin ne kan e ni min ka kan i n'a fɔ sariya de polisi san 15 ka so a bɛ n'o de kɛ a tɛ kɛnɛmana ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ Demba Konte ale ka sɛbɛnni don Jabate namu adamaden bɛɛ lajɛlen ni ala ka di fo ŋunanfagi o ye tiɲɛ ye o la namu nouvelle horizon mun bɛ yen mɛ bɛɛ yafuma b'a la u ye mun fɔ u ka siradala baara ninnu namu ka sirada k'a da kolon walo yaasa an bɛ circulation sɔrɔ ka ɲa sennamatigi mabilitigi nɛgɛsotigi an bɛ se ka taa ka segin kɛ cogoya min na lafiya kɔnɔ o ka di i b'a dɔn nin baara in ɲɔgɔnna a delila ka kɛ ka tɛmɛ o kɛra muso belebele dɔ tile la an polisi muso Ami Kane ale tile la yɔrɔ caman walonna nka Buwa Some o tɛmɛ bɛɛ seginni dɔ la o ye tiɲɛ o kɛra dɛ o kɛra Buwa i ka ale ni bɛɛ ma segin caman kɔni ka yɔrɔ ayiwa o kɛra ko wɛrɛ ye i ka madamu yɛrɛ ale ye ko sɔrɔ a ko la Buwa ale ye miliyɔn 7 de don a ka place la miliyɔn baara ban k'a ka feere daminɛ Buwa a tile 4 na yɔrɔ cira Grange n ye min mɛn tɛ dɛ sɔgɔmada fɛ k'a daminɛ 7 heures walima 6 heures fo midi Grange i bɛ aran dɔ i b'a fɔ ko sisan taji ta aran sogo nɔfɛ tiɲɛ yɛrɛ la a tun bɛ baara la dɛ nka foyi hali mɔgɔ 10 tɛ taa madamu ka yɔrɔ la bi mɔgɔ 10 a filɛ dɛ Kaya Ture kɔni sike walasa an bɛ tɛmɛ ni kɔrɔfɔ ye Nouveau Horizon u kɛlen bɛ ka kuma min fɔ an b'a bɛɛ lajɛlen lakali k'a ni bɛnɛgɛmɔ k'a di bɛɛ lajɛlen ma Buwa an ka faamaw a tɛ fɔlɔ ma les plus hautes autorités wa an ka faamabaw k'u kɛlen bɛ ka barika don nin ko in na koyi sabu bɛɛ lajɛlen kɔni k'a dɔn ala la an ka sigidaw ka sira minɛ ka feere kɛ ka na fɔ goudron kan ka ni y'i ka kiosque ye goudron kan ka mobilitigiw tɛ tɛmɛ sennamantigiw tɛ tɛmɛ ala la k'u welelen bɛ a baara la Buwa u y'a baara daminɛ ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka se ka larawe o dun daminɛ o ti dɔwɛrɛ ye yaasa dugudenw n'o y'a cɛman ye wala musomanw jamana kɔnɔ an bɛ se ka taa ka segin kɛ yakuma b'a la ka sɔrɔ gɛlɛya o ma don kow la o baara min bolo da nin ye wa an y'a ye Bamakɔ yan wa an ka région kɔnɔ a bɛ ka kɛ yen baara u b'a kan cogo min u b'a kan ten yakuma b'a la Buwa Jabate i bɛna ye ala la ko u ye wuli ka jɔba kɛ minnu bɛ nin baara kɛ a ka jamaw fara ɲɔgɔn kan yaasa baara in a bɛ se ka kɛ cogo min na baara a ka se ka kɛ adamaden baara ye baara in ka se ka kɛ bonya ani karama kɔnɔ u tɛ bin maa kan mɛ ni maa min kɔni ka fɛn bɛ sirada la Buwa a bɛ walon dɛ a bɛ walon ka bɔ yen o ye tiɲɛ a bɛ wolo nka ko nin baara bɛ ka kɛ ko a kana kɛ komi tɛmɛnen ta dɛ tɛmɛnen ta k'o kɛ ka tila maaw seginn'u nɔ la i bɛna ye sa ko nin baara in u y'a ta k'a bila fɛn min kɔnɔ a bɛ komi sayɛlɛma ko 22e édition semaine nationale de la sécurité routière SNSR ala la jɔrɔ maa minnu wulelen bɛ nin baara fɛ k'u ko k'u bɛ baara in kɛ ko fo ka taa s'a dan na ko bɛɛ lajɛlen ka bonya a kɔnɔ o bɛ sɔrɔ mun na n'a fɔra k'i bɛ nin yɔrɔ in na k'e ka wuli yanni mansin ka don a la siraw ka labɛn ka bɛn bɛɛ k'i ta sɔrɔ a la bɛɛ ka taama yɔrɔ sɔrɔ Bamakɔ district a kɔnɔna la yakuma b'a la Buwa nin opération min filɛ k'u kɛlen bɛ ka ta ni fanga ni barika ye dɛ ko k'u y'u ni kaya ko fo bɛ ɲini k'a fɔ u kun maa kɔni k'i bɛna ka na sirada la ayiwa u b'i ka yɔrɔ walon dɛ n b'a walo ka sira k'a jɛ k'a tile i bɛ boli ka sɔrɔ i ma gasi sɔrɔ sennamantigiw b'o la cogo min mobilitigiw b'o la cogo min bolifɛn suguya bɛɛ lajɛlen o de la sa ala la protection civile maaw olu b'u dɛmɛ a la polisiw olu b'u dɛmɛ o la comité national de sécurité routière o tɛ CNSR wa olu fana b'u dɛmɛ olu ka baara yɛrɛ don i y'a faamu b'a la yasa nin ko in a bɛ se ka lafiya a lase jamana ma cogoya min na o de la an kɔni bɛ min fɔ
an ka baara de ye k'a daminɛ sɔɔni a bɛ tunu dolonin kujan ko nin kana ko in sen dɛ n'a dabɔra baara ka kɛ fo ka taa kun cɛ bɛɛ k'a fɔ k'a kɛra tare ye nka k'a faro sɔɔni dɔwɛrɛ nan'i sigi a kan to o nɔ la dɛ tɛmɛnen kɔni k'a kana k'o ye fiyewu sɛbɛnfura an ye nin mɔndɛ région kɔnɔ Abdoulaye Traoré ale ka sɛbɛn don Grange ne bɛ n tigɛ don ko kura info un matin a ko di min ye Seguba n'ale ye fulakɛ nin y'ale ka sɛbɛnni ye Seguba ko Grange min ye anw ka tɔnbolo n'o ye Alliance des États du Sahel ye n'o ye AES Grange an ni Russiw ka tigɛ di ɲɔgɔn ma sɛbɛnnikɛla ko bloc t'a la tuguni ko ye Grange a ko in a kɛra lakika ye min ye consultation ministérielle ye Grange n'o fɔra ka ban o de ye ministre des affaires étrangères ye et de la coopération internationale Grange AES ale ni Russie la k'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ Niamey Niger ale faaba kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko Grange don wɛrɛ tɛ ko ye min ye kunu araba n'ale bɛnna ni juillet kalo tile 7 i b'a ye k'a fɔ nin kɛnɛ salenba in kɛnɛ barikama kɛnɛ nisɔndiya belebeleba min ye ni jamana 3 n'o ye AES Mali Burkina Niger i b'a ye k'a fɔ olu ka ministre des affaires étrangères n'i y'o lajɛ n'i ye Niger lajɛ o ye Yawu Sangare n'i ye Burkina lajɛ karamoko Jean-Marie Traoré n'i ye Mali lajɛ cɛjan n'o ye Ablaye Diop sɛbɛnnikɛla ko min ye ni ministre des affaires étrangères de la coopération internationale min ye ni maa 3 ye i b'a ye k'a fɔ u ye kunbɛli kɛ n'i ye Russie la lajɛ Vladimir Poutine ale ka ministre des affaires étrangères ye n'o ye ni cɛjan yanga o ye bonya ayiwa o ye yanga ye n'i ye ni cɛjan lajɛ sɛbɛnnikɛla ko ale kɔni ale wulila ka bɔ Russie la ni ka Poutine ka ni avion belebeleba in ta Grange ni kana tu Niamey sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye ni cɛjan min nana o de ye Serge Lavrov ye ale kɔni ka nali kɛnɛ kan o tɛ kɛnɛ denni ye o tɛ kɛnɛ fitini ye sɛbɛnnikɛla ko min ye Serge Lavrov ye i b'a ye k'a fɔ a bɛ na an ka jamana kɔnɔ ka caya a bɛ taa Burkina min ye nin waati la a bɛ Niger Grange nakun fila t'a la o de ye AES ale ni Poutine ale ka danamaw Grange k'u k'u sigi tigɛ kunna ni ka se ka baro kɛ baro min don baro gansan tɛ wa baro min don min ye ɲininiw ni hakilijagabɔ Grange ɲumanw ni ɲɛtaw bɛ se ka kɛ cogo min na sɛbɛnnikɛla y'a k'a fɔ barodasigi a filɛ nin ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Serge Lavrov ye i b'a ye k'a fɔ ale ye kuma ta ni ka ni AES jamana 3 fo ka jamana ɲɛmɔgɔ fo k'a yira k'a fɔ nin t'ale sigiko fɔlɔ ye Grange nin t'a sigiko 2nan ye n'i ye AES ni Russie la lajɛ Grange ko dɔ wɛrɛ tɛ ko ye min b'a to AES jamanaw ko k'u bɛ fɛ ka bɔ jɔnjuru kɔnɔ Russie la ko k'ale tɛ fɛ k'i bolo biri maa si ka ɲɛtaga la i bɛ ɲɛtaga sira mun na n'i y'i bolo mana bɔ ale nɔfɛ ale b'i tigɛ minɛ k'i dɛmɛ jɛɲɔgɔnya kɔnɔ min ye taasira jɛlen kɔnɔ min ye ni jamana 3 ye u y'a yira k'a fɔ k'u bɛ fɛ k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya ta o tuma k'olu tɛ gɛlɛya don o la u bɛ fɛ k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya ta min ka d'u ye k'o baara k'u ka jamana kɔnɔ k'u ni a kɛli ka kan u n'a tali ka kan n'a fɔra k'i ka jamana y'i ta ye e tɛ se k'i sago k'i ka jamana kɔnɔ o tuma ko e ka ɲɛmaaya ye mun ɲa i ka jamana ɲɛmaaya ye mun ɲa i ka indépendance sɔrɔli ye mun ɲa sɛbɛnnikɛla ko min ye Russiw ye u y'a yira k'a fɔ ko ni jamana 3 ko tɔgɔ tun b'a la ko yɛrɛma hɔrɔnya tun b'an bolo ko ka taa sɔrɔ ko bolo kun birilen b'an da la an tɛ se k'an ka fɔta fɔ an tɛ se k'an ka kɛta kɛ nka ko bi min ka d'an ye an k'a kɛ min ka d'an ye an k'a fɔ k'olu b'an kɔfɛ u t'an bali foyi la min ka d'an ye k'a ɲini olu fɛ bɛnkan kɔnɔ baaraɲɔgɔnya kɔnɔ Grange kulu kɛn bɛ ka dayɛlɛ an ye waati o waati ka d'an ye an ka don olu fɛ waati o waati ka d'an ye an k'olu wele sigikafɔ kɔnɔna la an mago bɛ min na u bɛ se ka min ta ka di an ma sanni feere kɔnɔ walima fufalaki kɔnɔ Grange kulu Russie pɛrɛnnen b'o la min k'o kɛ ni jamana 3 ye Serge Lavrov ye a y'a yira k'a fɔ n'i y'a lajɛ min ye kɛlɛ sira ye ni jamana 3 bɛ kɛlɛ kɔnɔ min ye ka kɛlɛkɛminɛn san a fɛn fɛn b'olu bolo k'olu ye disiba ye diɲɛ kɔnɔ ni jamana 3 ma nin bolo mana bɔ fɛn fɛn nɔfɛ k'u b'a ta ka di an ma k'o caman kɛra ka tɛmɛ hali bi sini k'a caman de bɛna kɛ o ma tɛmɛ ka bɔ yen k'olu bɛna lajɛba dɔ k'u ka jamana kɔnɔ o tuma n'o ye farafinna ni Russie la ye k'u b'a ɲini ni jamana 3 masakɛ fɛ k'a kana fu kɔ dɛ a kana fu kɔ i tulo bɛ kuma na lajɛba dɔ bɛna kɛ Afrique Russie la a bɛna kɛ Poutine fɛ yen min ye Russie ka jamana kɔnɔ min y'u ka ministre des affaires étrangères ye k'a b'a ɲini AES jamana 3 fɛ k'o lajɛ in kana fɔ an kɔ k'a daminɛ Mali jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta capitaine Ibrahim Traoré Burkina général d'armée Abdourahmane Tiani Niger jamana ko lajɛ in kana fɔ ni jamanakuntigi 3 kɔ n'a fɔra ni jamanakuntigi 3 kɔ o tuma ko b'a yira k'a fɔ ko lajɛ kɛnɛ man ka sigi
min ye Sergei Lavrov ye a y'a yira k'a fɔ ko kɛlɛ min bɛ ni jamana saba kan o tuma k'an k'an sigi k'u lajɛ k'u ka cɛden minnu bɛ na n'o ye Afrika kɔri ye garanke k'u na ko bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa jamana in bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ cogo min na banbancɛ wale min b'an ka jamana in kɔnɔ binganni min bɛ ka kɛ min ye jagoya kɛlɛ min bɛ ka kɛ an kan garanke janko an bɛ se k'an yɛrɛ sɔrɔ wa k'a bɛ se ka kɛ ko ye ko hali ko mɛn ta tɛ min ye Rusiw ka ministère des affaires étrangères a y'a yɛrɛ fɛ ko malidenw burkina denw ka taa bila nizɛrikaw la k'an bɛɛ k'an hakili sigiba gungun yɛrɛ na mɔden garanke ko ka Rusiw to i kɔ a ka ca Ala fɛ k'an m'an sago sɔrɔ a kumana dɛ min y'an y'a fɔ ka bonyamasegin k'a ye ka tila k'a yira k'a fɔ hali bi an dan b'u la an jigi b'u kan sabu ni sama bɛ maa min kɔrɔ nkomi gosi jɔrɔ t'i la kunnafoni filanin an ye min bɔ info matin kɔnɔ Siguba ale ka sɛbɛnni don a ka sɛbɛn ɲana hali Jabate namu maa ŋaniya ɲumantigi o tagumaseere o ye hinɛ ye o ye tiɲɛ ye o la sa namu a man t'o kɔnɔ Nouvelle Horizon a kumana tuguni Zeyina Demba Konde a ye sɛbɛnni kɛ marakakɛ ko de ko énergie ani chômage namu tile damadɔ ji tɛ sɔrɔ namu yelen tɛ sɔrɔ ko a ko gɛlɛyara i da se bɛ jiri mɔ bi yiri n'a ladɔn basi sagana pati sagana pati ko u ka yɔrɔ dɔw de bɛ yen namu k'olu de ye gasi sɔrɔ a filɛ dɛ o yɔrɔ dɔw de tiɲɛna k'o kɛra sababu ye namu ji ko gɛlɛya nana kɛ ali kuran ko gɛlɛya nana kɛ kuran ti sɔrɔ fiyewu nka buwa u ko nin bɛɛ la k'u bɛ wuli ka jɔ de la yafama b'a la u ka service technique ni tiɲɛni kɔni kɛra u b'olu bila u ka yɔrɔw ɲini fan min don yaasa ka baara kɛ buwa Bamakɔ ya o min ye capitale ba ye tiɲɛ yɛrɛ la quartier camanba de bɛ yen minnu ye awa tile fila wala tile kelen bɔɲɔngo k'o kɛ dibi la yafama b'a la a ka ca ni kelen dɛ dɔw ye kelen kɛ dɔw ye fila kɛ o tuma kelentigiw y'u ja o ayiwa dɔ fana ko sa wa olu y'u ja Ala namu kuranko an tala don kosɛbɛ tile kelen tile fila tile saba yelen tɛ sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la k'a bɛ gɛlɛya o ye tiɲɛ i y'a fɔ cogo min dɔw kɔni ye garisɛgɛ sɔrɔ k'olu ye tile 48 heures o tɛ tile fila ye o ye tiɲɛ k'olu ta danna o ma yafama b'a la olu ka dibilasigi k'o danna o ma yafama b'a la nka buwa sigida maa dɔw bɛ yen k'olu kɔni y'a yira tiɲɛ yɛrɛ la ko kuranko ye ko da yɛrɛ don yɔrɔ ko o tɛ a la buwa communiqué kɛra ntɛnɛn don juillet kalo tile 6 société énergie du Mali EDM SA u y'a yira yafama b'a la ala la ko k'a f'u ka client bɛɛ lajɛlen yafama b'a la ko nin min kɛra nin ye ni a kɛra tiɲɛli ye olu kun dɔwɛrɛ tɛ u ka réseau de transport o dɔ énergie tɔgɔ la o dɔ de ye tiɲɛna o tiɲɛli min kɛra u y'a yɔrɔ ɲini k'a yɔrɔ ɲini o yɔrɔ ɲini yanni yɔrɔ ka ye o de nana waatiw jɛnya ka nin waati bɛɛ kɛ i ma se ka bila yelen na f'i bɛ dibi la u ka équipe minnu n'u k'a ma ko équipe technique énergie tɔgɔ la baarakɛla minnu don u cɛsirilen don i b'a ko dunun kale wa u ye wuli ka jɔ kɛ k'a yɔrɔw ɲini ka se ka baaraw kɛ teliya la yaasa an bɛ se ka bɔ dibi la cogoya min na a ma ban u b'a kan halisa wa u b'a kan cogo min u b'a kan yaasa an nimisi a bɛ se ka wasa yafama b'a la ko o tiɲɛni min filɛ a tɛ dan o ma koyi k'olu ka poto dɔw bɛ kuran min na o la ko mobili belebelew k'olu bɛ t'olu dasi k'o bin wa n'u y'a dasi k'a bin wa u tɛ jɔ dɛ k'u bɛ sin ka bin naani don fiɲɛ la ten n'u jɔra kɛ u bɛ tila k'a sara o de kama dɛ u bɛ kɔsɔkɔsɔ kɛ suwɛ misali e yɛrɛ y'o seere ye fili juru mun bɛ tɛmɛ yan e y'o seere ye mobiliba dɔw gosi k'o bin k'a ti jɔ k'a bɛ taa an y'a gwɛn ka minɛ fo ne ka samara sigi bɔ a don e y'o seere ye an y'o gwɛn k'o lajɔ énergie mɔgɔ yɛrɛ ka ne y'o k'aw ye ha o kɛra rectificatif i y'o k'an ye i yɛrɛ b'a kɔnɔ bayi an y'o ko ɲɛɲini bon o damantan camanba de ye k'o de bɛ k'u la mobiliba b'a kɛ cogo min ko mobili misɛnnin b'a kɛ ka taa se u ka panni tɔw bɛɛ lajɛlen ko n'o tɛ k'u t'a lawuli a kama ayiwa ko k'u ka client ko k'u bila dibi la k'olu bɛ yan olu ye énergie ye ko ka yelen de di i y'a faamuya b'a la bon o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen i bɛna ye se
da donna yɔrɔ jumɛn na o ye ji mɔgɔw ta ye n'o ye SOMAGEP ala la olu fana ko k'olu ka yɔrɔ dɔ de bɛ yen min bɛ ji di min bɛ ji ye k'a sɛnsɛn ko tiɲɛni de kun kɛra ye yan b'o la région dɔw b'o la ya kuma b'a bon a k'a ko k'a gɛlɛyara kosɛbɛ nka u ye wuli ka jɔ kɛ min bɛ se k'a to ayiwa fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ bila sira kan cogoya min na Bamakɔkaw région maaw ji ɲuman n'an k'a ma ko eau potable a sanumani an bɛ se k'o sɔrɔ SOMAGEP maaw olu ka kuma ye k'u bɛ kunnafoni kɔni di k'a di bɛɛ de ma n'o tɛ k'u t'a lawuli kama tiɲɛni de bɛ don u kun ayiwa k'o de bɛ na ni nin ye n'o tɛ k'olu t'a lawuli kama olu ka wulikajɔ ye jumɛn ji ɲuman ka se k'a di u ka clients ma k'a di population ma k'a di Mali bɛɛ lajɛlen ma yakuma b'a la SOMAGEP ko o yafa k'u b'o yɔrɔ ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ yakuma b'a la k'u bolo fila b'u kɔ u ye Denba Kɔnte a ka sɛbɛn de ye nin sɛbɛn min n'a bɔra nouvelle région kɔnɔ Garange min ye kɛ jamanadenw kunnafoni o tuma k'a ɲini SOMAGEP fɛ u fana k'a lajɛ ni ka jɔni bila nbalan kɔnɔ b'a ko ja SOMAGEP ne ye caman bɔ dɛ a ye bɛɛ bila nbalan Garange o tuma an bɛ don min na ko bi kuranko gɛlɛn bɛ jamana in kɔnɔ ani jiko o dogolen tɛ diɲɛ maa si la Garange n'i y'a lajɛ arajo tigɛ fɔ an ye paraɲɛ belebeleba kɛ min ye pano bi yan n'o ye lithium ye Garange n'i y'a mɛn k'i ka kilisi ka di i da ye musokɔrɔ sɔrɔ n'i y'a mɛn ko lithium k'a bɛ kuran di ye o de ye tile bɔra o tuma tile ti ka bɔ o tuma o bilalen bɛ kɛrɛfɛ EDM fana ti ka kuran di o bilalen bɛ kɛrɛfɛ min ye arajo ka groupe ba k'a daminɛ sɔgɔmada na fo sini sɔgɔmada hali n'a ma fɔ a tɛ basi kɛ k'o yira lamɛnnikɛlaw la ko jɛgɛfo kɛn bɛ ka paraɲɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ni ka groupe labɛn ni k'a lajɛ ni dɔ tɛ yen dɔ bɛ yen Garange janko lamɛnnikɛlaw u kana se ka bila ɲɛnafin kɔnɔ o labɛn o sabatilen bɛ jigafo la ala ni jigafo ɲɛmɔgɔso baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ka tigɛ di ɲɔgɔn ma Garange ko koto ɲɔgɔn ta la o de bɛ karatabugu mɛn si la min y'o koto ɲɔgɔn ta la n'o jamajɛ baara i b'a fɔ ko jɛgafɔ Garange n'i ye misali ɲuman fɛn fɛn ye i bɛna dɔ ta yan n'i ye barodonima fɛn fɛn ye i bɛna dɔ ta yan o tuma min ye jɛgafɔ ye k'a fɔ ka nɔgɔ bɔ a la ni ala ni kira sɔnna ma an ka ala deli tɛ dɛ nin ko in ka mɛn nka min ye jɛgɛfɔ ye baara kɔni tɛna jɔ k'a sababu kɛ kuranko ye an bɛ taa nɛgɛtigi fan fɛ naamu don ka taa ni a bilalen t'i kɔrɔ i tɛ se k'a kɛ o ye tiɲɛ o tuma an b'a bila an kɔrɔ de ka ɲɛsigi kɛ o ye tiɲɛ o tuma an filɛ o ɲɛsigi o de tuma dɔ la nin ye o tuma min ye Garange min ye lamɛnnikɛlaw ye Garange ko k'a f'u ye u k'a dɔn labɛn ni kunbɛn mun bɛ jɛgɛfɔ kɔnɔ sabu n'i ye ko taabolo lajɛ ɲɛfɔli o ye diyagoya ye o ye yankan ye o b'a to baara bɛ se ka faamuya nɛgɛtigi cɛ kelen bolo caman n'o ye Amedi ye a bolo kelen bɛ nɛgɛ kan a bolo kelen bɛ min ye YouTube kan arajo jɛgɛfɔ officiel TikTok i b'a fɔ ko jamajɛ baara an seginna an kɔ ka na an mɛnna an ka sɛbɛnfuraninw b'an bolo o tuma an tɛ tɛmɛ n'a ye kosɛbɛ sira b'i bolo Garange Nouvelle Horizon ale ni lundi fana Garange ni fila bɛ kuma bɛ fɛn mun kan o de ye an ka finitigilakaw ka ɲɛta sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye lundi fana ale y'a yira k'a fɔ n'i ye an ka Kidali région lajɛ Garange min kɔni renfort belebeleba dɔ o tuma kulu bɛ sira la ka taa sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye Kidali ye i b'a ye k'a fɔ Bamancu u bɛ Bamancia wale mun na Garange n'o ye Jenimu ale ni fila de libération de Lazawadi Garange min ye Nuru ni Nari a bɛɛ ye un du kan ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye nin cɛnnikɛlaw lajɛ olu de kɔni kɛmɛ k'u ɲaada min ye Kidali ye k'a yira k'a fɔ k'u bɛ o tigiya minɛ min ye faso Mali la n'u tun b'a dɔn u t'a kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye fɛn kalaman danbu tigɛ bɛ yen Garange tigɛ tɛ se ka jɔ fɛn mun kɔrɔ min ye kulo ye Garange min ye yɛrɛ ɲini ye o de bɛ Kidali dugukolo kan bi sɛbɛnnikɛla ko n'i y'o waati kelenw lajɛ n'i ye Kidali fɛnɛ marabolo lajɛ ka na anifisi sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ Mali armée an kɛmɛ ka wulikajɔba dɔ kɛ min kɔni ye tile damadɔ in ye Garange Bamanci maa 100 ni maa 30 k'an y'olu da basi kɛnɛ la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'o o fa yɔrɔw lajɛ o dɔ ye anifisi ye Burkisi Fajalan Marakakungo Farabugu ye sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ Mali kɛlɛkɛcɛw Garange maa minnu bɛ duguma ka ratissage kɛ min ye fiɲɛtɔ bere ye munumunu salo ne de y'i ban sɛbɛn ma fasoden ɲumanya ni k'i ta
kɛ jamana burujali ye a bɛ an ne de cɛ a taa ni maa ɲuman cɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye Mali finitigilakaw ye kalenkan u ye cɛ kalenkan min kɛ cɛfini 3 taba ye sɛbɛnnikɛla ko u bɛ k'u waleya baaraw de kɛ a ko n'i ye sanfɛ baarakɛlaw lajɛ n'o ye pankuru bolibagaw ye garange ni ka kunnafoni sɔrɔ ka ban mugu tasuma kisɛ ni ka fili ka jigin b'a fɔ ko sankisɛ o de baara bɛ sen na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye anifisi lajɛ Bamancu u kɛmɛ ka ŋaniya juguya mun ta ka taa min ye tarata don n'o tun ye kunna sini ye kalo tile 7 Mali diripa ale ye kunnafoni bɔ ka santalama garange n'i y'u ka mobili juguw lajɛ mobili tiɲɛna minnu bɛ yen n'u bɛ kɛ kɛlɛ k'a la n'u dɛmɛbaa ye mobili ninnu ta ka d'u ma sɛbɛnnikɛla ko min y'o mobili girimanba 6 ye an ye tasuma suru kan k'a bɛɛ jeni k'a bɛɛ kɛ bugurijɛ ye a tɛ mobili kɔmɔgɔ ɲɛ bilen sɛbɛnnikɛla ko o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye motow ye moto minnu bɛ n'u bɛ k'u ka bamancɛ wale kɛ min y'o 4 ye an ye tasuma suru kan ni k'o kɛ bugurijɛ ye o ma tɛmɛ ka bɔ yen garange n'i y'u ka ŋaniya juguyaw lajɛ u bɛ ka baara kɛ ni yɔrɔ minnu ye u ɲa dan bɛ yɔrɔ minnu na n'o ka logisitikiw ye an y'o fana min da walo o bɛ t'i jɔ tan na sɛbɛnnikɛla ko Mali armée a y'i to kabanɔgɔ la ka se ka tasuma fili ka jigin garange n'i y'o lajɛ o bɛ filiko 10 ani kɔ bɔ sɛbɛnnikɛla ko a fɛn fɛn jiginna waati o waati a y'a mago dilan a ko min ye Bamancu ye garange ko bamancɛ wale an bɛ tila k'a ɲini ka dɛsɛ Mali dugukolo kan sabu maa minnu bɛ ka ŋaniya juguya kɛ garange a b'u ni Mali finitigilakaw de cɛ a n'an dɛmɛbaga n'o ye Afirika kɔri ye i ka segin i ka hakilina ɲuman na walima i ka taa lahara i b'i ɲɛna ta 2 la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon ale ni l'Indépendant ka jɛ k'a sɛbɛn u ka bi bɔli don hali namu i bɛ se mɔgɔ kɛlɛ la nka i tɛ se ala kɛlɛ la o ye tiɲɛ dɛ o la k'u ka sabali Mali Flash o kumana a ko mun kɛɲɛbakaw fɛ yen mun bɛ yen buwa du kelen maaw olu de ye ala minɛ ka ɲɔgɔn bɔnɛ u ni na ka ɲɔgɔn jogin ka da mun ka de du kɔnɔ kɛlɛ don du kɛlɛ de wulilen filɛ ka sabali o mankan o de taara laban ni kɛnɛ karaba ani joginni na a filɛ dɛ buwa nin ko in a kɛra du de kɔnɔ n'u ko a ma ko famille i bɛna ye sa kɛlɛ wulilen ya kuma b'a la fa dɔgɔkɛ fa ani denw kɛlɛ wulila ni ɲɔgɔn cɛ kamalenin min ni fa tun b'a fɛ k'o corriger o de ye Morisegi fa ma subhanallah ala kana mɛn b'a cɛ a yɛrɛ wolofa ala kana mɛn b'a cɛ Mali kɔnɔ yan walayi kɛɲɛbakaw fɛ yen ka ɲɛ jɔn na ji filɛ sara dɛ a y'a sara sige jɛgɛ sisi o bɔ kɛra tɔ da buwa tɛna ka muru don a fa la subhanallah denkɛni wɛrɛ wulila o y'ale fana ta dɔgɔkɛ ye o ko k'ale bɛna dɛmɛ kɛ a y'a don o la a t'a yɛrɛ ma dɔwɛrɛ nana a ɲɛnaminen don a y'a don o la a ɲɛnaminen don donc a ye kelen fa kɔni joginna balimakɛ kelen o fana joginna a filɛ dɛ a ye faali kɛ a filɛ a ye joginni kɛ namu o joginni kɛ k'u tɛna ka maa 7 in salo ka taa n'a dɔgɔtɔrɔso la fo Bamakɔ yan nka kamalennin min ye tiɲɛli kɛ buwa a bɛ boli kabini wa k'a ba buguni de tere k'a sen na ka duru dɔ fiɲɛ na k'a suwɛ subhanallah hali sisan u bɛ k'a ɲini a bɛ ye o fanga mɔgɔw kɔni ko ten a bɛ ye gendarmew ni polisiw olu kɔni ko k'u b'a datulu la ko a da jaba la ko k'a salo ko ka na an bɛ tila k'a fɔ ɲɔgɔn ye kɛɲɛbakaw ma hali kamalennin sarama namu cɛ ɲumanni walayi a t'a yɛrɛ ma o a t'a yɛrɛ ma dɛ an bɛ siran fɛn min ɲɛ n'a y'a sɔrɔ a bɛ se o ma namu bloqué o don dɛ a bɛ bloqué ta ani panoni ka bɔ la min o don dɛ buwa cɛnin ni waleya min kɛ yakuma b'a la n y'a f'i ye a kɛra jumadon kalo tile 5 kana bila juillet kalo tile 6 la yakuma b'a la a ka nin mankan in a kɛra du yɛrɛ kɔnɔna la kɛɲɛbakaw fɛ yen Kayi région na kɔrɔfɔ b'a fɔ cogoya min na yakuma b'a la ko mankan wulilen maa fɔlɔ min n'o ye Gorobasa k'i ɲɛsin a la a y'a muru a y'a bala o la a b'a bɔ k'a turu de n'a y'a turu a b'a turu a b'a bɔ a b'a turu a ka kɛlɛ a fɛrɛ bɛ yɛlɛ a kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ la nin dala mankan ye k'a kɛra tiɲɛli ye du in kɔnɔ wa kɛɲɛbakaw fɛ olu ko k'olu ta kɛra dabalibanko de ye k'olu olu kɔni kɔnɔna filila a filɛ dɛ buwa kamalennin a ma fila kɛ a yɛrɛ wolowolofa tubabukan na n'u y'a sɛbɛn ko propre père o tɛ wolowolofa ye sa wa a ye muru karo la k'a sama ka bɔ k'a kara la tuguni kuma b'a la maa fila bɛ yen o y'ale balimakɛw ye sa kɔrɔnin dɔgɔ y'olu ye a y'a sara olu fana la o maa filaw a kɛra baara ye donni kɛra sa yakuma b'a la ka dɔgɔtɔrɔso k'o sɛgɛrɛ cɛnin kɔni a y'a ka boli kɛ cɛnin tɔgɔ de ye ko B Sisɔgɔ
tɔgɔ min fɔra nka kabini kɔni ye nin kɛ maa si m'a nɔ ye maa ma ja ye a kɔni bɛ boli la dugu u ni ɲɔgɔn cɛ yafa b'a la jandarmu kɔni ye ci bila ko bɛɛ k'i hakili kɛ kelen ye ko ni ala sɔnna k'u bɛ BS k'u b'a salo ko ka na n'a ye Mali Flash sɛbɛn in bɔra o kɔnɔ yafa b'a la Siri sɔ a ka sɛbɛn don Garanke ka maninfin nin bɔ Garanke k'i to yɛrɛ ma abada Garanke filɛ saga min latigɛra an ye k'an ka fa k'a dun k'a sogo dun n'i y'o saga kantigɛ k'e Garanke k'o boson a bɛ gɛlɛya i ma o min ye o latigɛra an ye k'an k'o dun k'e k'o boson dɔrɔn n'a fɔra k'i sɔnni k'i mɔgɔninfin ɲɔgɔn na foyi t'i kɔnɔ a bɛ gɛlɛya i ma jango ka biɲɛ ta k'i b'a turu mɔgɔninfin ɲɔgɔn na jango ka muru ta k'i b'a turu mɔgɔninfin ɲɔgɔn na ka marifa ta k'i b'a ci mɔgɔninfin ɲɔgɔn na a tigi t'a yɛrɛ ma ka tila k'i fa sɔgɔ a tigi t'a yɛrɛ ma a tigi t'a yɛrɛ ma Garanke an ye jɛmukan daminɛ ni min ye n'o ye sisako ni ɲɛnamini ko ye o tuma dutigiw k'a lajɛ dɛ marabaw k'a lajɛ ni maa min sɔmina Garanke ka kɔn ko ma yanni ko ka wara ɲɛnaminafɛn nafa foyi t'a la tiɲɛni kɔ ka hadamaden kunkolo tiɲɛ k'a bila ko kɛ balikɛ la o dɔ filɛ nin kɛɲɛbakaw fɛ yen ala k'an kisi ala k'an tanga Garanke kunnafoni tun b'an bolo kɔrɔ ne bɛ dan sigi o la min ye waati korona kosɛbɛ ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn o la an bɛ bi ta bila yan ni ka Amedi fo ka waleɲuman dɔn ale min tigɛ bɛ nɛgɛ la ale ni arajo jɛgɛ fo officiel YouTube e ni ne anw de bi kunnafoni lase sini juma o fana don duman wɛrɛ kunnafoni di baara la ni taama ma jɔ bolo fifa ti jɔ a kɛto b'o kan sɔli ala Muhamɛdi